Desanburu kalo tile 3 ye san 2020 sɛgɛnbali ɲinan balo o ye aw de aw minnu kelen do ka abonné an ka page Facebook n'an ka page YouTube kan sanga an'a ka wagati an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo f'aw ka sigiyɔrɔ la an'aw ka wagati o togoya la ni aw ka dakuruna kunnafoni ale waati sere Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan a y'aw bisimila. An ka jamana bi Desanburu kalo tile 3 san 2020 ka fara diɲɛ seleke naani jamana tɔ bɛɛ lajɛlen kan sa o don kɛrɛnkɛrɛnya ta la ni k'o di an ka maa lujuratɔ minnu bɛ yen nɔ sa ni ɲina kelen do olu kɔ ka o don ta ni k'a di olu ma sa ni baara in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen daminɛna kabini san 1992 a taara Nations Unies ma olu ka lajɛrɛba dɔ o senfɛ ɲinata taara ka bila minɛn min kɔnɔ sa o de ye ɲina kana kɛ maa lujuratɔw kɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ ni o ye coronavirus ale bana wagati ye diɲɛ seleke naani tɔnba min bɛ yen nɔ sa ni ale ɲɛsinen bɛ kɛnɛya ko ma n'o ye OMS ye sa olu y'a yira k'a fɔ ko diɲɛ kɔnɔna la ko maa miliyari 1 de bɛ yen nɔ kɛmɛsara o kɛmɛsara 15 de bɛ yen nɔ ni nin bana in bɛ olu la sa u tilala k'a yira k'a fɔ tuguni ko ni waleya ma ta ko dɔ bɛ fara nin jama ye ta in kan sa k'a sababuya kɛ dɔ bɛ ka fara ma olu ka kɔrɔta fanfɛla o kan sa diɲɛ seleke naani waribon tigilama olu fana ka fɔla ka fara OMS ka fɔla sa ko kabini san 2011 an ka jamana kɔnɔna la nɔ sa maa miliyɔn 2 o de bɛ yen nɔ ni lujura bɛ olu la kɛmɛsara o kɛmɛsara maa 80 bɔɲɔngo o de bɛ yen nɔ ni olu ma taga kalanso la. I n'a fɔ a tun fɔra bololɔkana fantan naani bɛɛ lajɛlen na cogoya min na ko an ka jamana ɲɛma ni o ye bandaw ye ale tun kan ka kuma jamana kɔnɔdenw fɛ sa coronavirus ale carinni na an ka jamana kɔnɔna la ni a tun ye sariya dɔw ta ni olu tun kan ka labato n'o dɔw tun bɛ tali kɛ couvre-feu ka taa se an ka kalanso olu datugulen ma ani an ka ɲɛnajɛli yɔrɔ ni ka olu bɛɛ lajɛlen datugu ni a ka o sɛbɛnfura n'o tun yera bololɔkana fantan naani bɛɛ lajɛlen na ka sɔrɔ jamana ɲɛma yɛrɛ ale ma bɔ ka kuma fɔlɔ o sariya minnu tara sa olu bɛɛ bɔra a ma u ye sariya kura minnu ta Desanburu kalo tile fɔlɔ san 2020 u ka lasigili senfɛ sa kulubakaw olu fɛ yen nɔ o de dɔ ye ka nula datuguli ni ka o wajibiya ani ka furancɛ don ani ɲɔgɔn cɛ jama lajɛrɛ yɔrɔw la ani ka tɛgɛkoli ni ka olu bɛɛ lajɛlen wajibiya an bɛ aw hakili jigin k'a fɔ ko coronavirus ale fɔlɔ yera an ka jamana kɔnɔna la araba marisi kalo tile 25 san 2020 tɛmɛnin na sa couvre-feu baaraw olu sigira sen kan marisi kalo tile 26 san 2020 ni ka a lawuli mɛ kalo tile 10 san 2020 an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ an ka jamana o kɔnɔna la kabini kunun Desanburu kalo tile 2 san 2020 a yirala k'a fɔ ko coronavirus bɛ maa minnu na sa o de ye maliyɛn de maa 4,837 ye maa minnu n'olu kɛnɛyara sa o de ye maa 3,263 ye maa minnu n'olu tanyana sa o de ye maa 161 ye. Jɔnya wale o bɛ sen na hali bi an ka jamana o kɔnɔna la yan sa ni kuma in fɔra maa minnu fɛ sa maa minnu ni olu ɲɛsinen don bunahadamadenya hakɛw olu kɛlɛli ma sa u y'a yira k'a fɔ ko maa 4 bɔɲɔngo o bɔnɛna ani na Janjunbekaw olu fɛ yen nɔ Janjunbe ale bɛ Kayi o mara la Sɛpitɛnburu kalo san 2020 tɛmɛnen na sa u ye o hakililajigin kɛ diɲɛ seleke naani ka donba min kɛrɛnkɛrɛnnen don sa walasa ka jɔnya ni ka o kɛlɛ o baaraw kɛra kunun Desanburu kalo tile 2 san 2020 laɲini ye fɛn min ye sa o de ye jɔnya a bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ jamana olu kɔnɔna la cogoya min na jɔnya dɔw bɛ tali kɛ bunahadamadenya gɛlɛya olu kan sa fo ka taa se cɛnimusoya ta fanfɛla la furu jagoya furu ani ka denmisɛnw wajibiya ni ka maramafɛn don u bolo ka taa kɛlɛ o ta fanfɛla la ni maa ninnu bɛ yen sa minnu n'olu ɲɛsinen bunahadamadenya hakɛ o kɛlɛli ma sa u y'a laɲini an ka jamana marabagaw fɛ u ka dɔ fara waleyaw kan walasa ni dan bɛ se ka sigi na cogo min na an ka ba Maliba kɔnɔna la. Bi sɔgɔmada joona in na sa n'o bɛna alamisa donya in ma nɛgɛ kaɲa 3 wagati ka taa se nɛgɛ kaɲa 4 wagati ma sa sɔgɔmada joona in na sa maa maramafɛntigi lakodɔnbali dɔw de donna butigitigi dɔ kan o butigitigi yɛrɛ tɔgɔ de ye sa Bubakari Mayiga bɛɛ lajɛlen b'ale wele ko Bakarijan ale bɛ Wɛnzɛndugu a bɛ commune du Manden o mara la sa ni maa maramafɛntigi ninnu donna wagati min na sa u ye a ka butigi ni ka a dakari u taatɔla sa u taara ni a ka nafolo ani sigarɛti
ni boîte ani fɛn caman u taara ni o ye a yɛrɛ ka fɔ la sa u bɔtɔla u ye butigitigi u ye a bana ka sababuya kɛ u ye u ka maramafɛn ni ka o da kun ka a jogin k'aw hakili jigin k'a fɔ ko o don kelen na n'o ye bi alamusa donya kelen ye sa bingani wale u ye bingani wale ta ni ka butigi 4 ɲɔgɔnna ni ka o de fana dakari don kelen in na. An bɛ taa kɔkan kibaru la o ni maaw u kan ka jamana ɲɛma 140 bɔɲɔngo ni ka o de bisimila o baaraw bɛ daminɛ bi alamusa desanburu kalo tile 3 ka taa se sini juma desanburu kalo tile 4 san 2020 a lasigili kɛrɛnkɛrɛnnen mina boli fɛn min kan sa o de ye coronavirus boloci fura min ni a bɔra sa u bɛna sigi ka kuma kɛ o kan a lasigi kɔnɔna la sa gouvernement maa caman bɛna ye a kɔnɔna la minisiri minnu bɛ yen nɔ l'olu ɲɛsinen bi kɛnɛya ko fanfɛla ma olu fana bɛna ye u ka sigi ka fɔ in kɔnɔna la sa u bɛna kuma falen kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. Pakistanaw ka minisiri ɲɛma kɔrɔ n'o ye Mirza Farula Kan Jamali ye sa u ka jamana ɲɛma min tun bɛ n'o ye Pervez Musharraf ale tun ye u ka minisiri kɔrɔ ye a tayana ka si to san 76 de la ni kuma in lasera a ka denbaya fɛ kunu araba donya in na sa a tayana sa ka sababuya kɛ dusukunjɔbana o ye a kɛra u ka jamana o kɔnɔna la sa ni kuma in lasera a denkɛ de fɛ sa n'o ye Muhammad Kan Jamali ye. Ameriki Central dugu min bɛ yen nɔ sa n'o bɛ wele ko Luranga Lota maa 44 o de tayana ka sababuya kɛ dugukolo yɛrɛ ani ji donna u kan ni kuma in ye ni sɛbɛnfura kura in bɔra bi alamusa desanburu kalo tile 3 san 2020 u ka fɔla sa ko ni sariya kuraw ma ta ka waleya wɛrɛw ni ka olu sigi sen kan ko dɔ bɛ se ka ye maa sata kan. Ayiwa sa ni kunnafoni de tun bɛ an bolokɔrɔ bi ni k'a da aw bɛɛ lajɛlenlen kulo kan aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ yan'o tɛ sa halisa ala ka basigi ala k'o lana an ka jamana kɔnɔna la an ka jamana marabagaw u k'a lajɛ u ka sariya kuraw ta walasa maliyɛnden n'a bolo mina a bɛ se ka kisi cogoya min na aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.